أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات. ينام بدو فكنا أما دمنا ندل مسا توغي مسا بين دانتي على o kɔfɛ an b'o masaba in deli hinɛ ni kisi a k'o caya dani kun kan, n'o ye Muhammadu bin Abdullahi sallallahu alaihi wa sallama, a n'a ka sodungo sanu ani maa maa sɔrɔ ka tugu Ala kɛra bano fɛ ni tiɲɛ zati. Ala ka hinɛ bɛɛ la, Ala ka yafa bɛɛ ma, inshallah. Ni sira kan, an bɛna fɛnba dɔ di min bɛ fɛnba saba kɛ. A fɔlɔ fɔlɔ, ka siri tigɛ, ka daw yɛlɛ, ka garisigɛ sɔrɔ i n'a fɔ i b'a ɲini cogo min. An b'a fɔ jiri dɔ ma ko kɔkari jirini. I bɛ kɔkari jirini ɲini kuru 7. N'i y'a kuru 7 sɔrɔ, i bɛna sɛbɛnnikɛla ɲɛnama ɲini. O bɛ suratu Rahmani sura bɛɛ, o b'a sɛbɛn i ye siɲɛ 7. O tuma, ni nasi siɲɛ 7 dafara, i bɛna kɔkari jirini kuru 7, i bɛna a kɛ kolon kɔnɔ. O tuma, a forokitɔ, i bɛ to ka suratu Rahmani siɲɛ 7 bi y'a nasi bɔ. I b'a kɛ nasi mankan ye, a kana caya. I bɛ to k'o funfun jiri in na. Susulikɛlaw b'a susu, i bɛ to k'o funfun a la. Susulikɛlaw b'a susu, i bɛ to k'o funfun a la. O tuma, ni a kɛra komi a bɛɛ donna ɲɔgɔn na, i bɛ sɔrɔ ka na kɔkari jirini kuru 7 min i ye suratu Rahmani siɲɛ 7 nasi kɛ k'a foroki, i bɛna a jiri in bɔ, i b'a kɛ filen kura kɔnɔ, filen ma deli ka baara kɛ. O tuma, n'i y'a kɛ filen kura kɔnɔ, i bɛ sɔrɔ ka na di nɔnɔ ɲini, di jelibali, di min ma jeni. I bɛ sɔrɔ ka n'o dɔ k'a la. I b'a baro ni ɲɔgɔn ye k'a ɲagami ni ɲɔgɔn ye f'a bɛɛ ka don ɲɔgɔn na. O tuma, n'a bɛɛ donna ɲɔgɔn na waati min, i bɛ sɔrɔ k'a fɛnsɛ so kɔnɔ. Ale tɛ fɛnsɛ tile la, i b'a fɛnsɛ so kɔnɔ fo fiɲɛ k'a ja. O tuma, ni fiɲɛ y'a fili f'i yɛrɛ sago sɔrɔla sɔgɔma, yanni i ka bɔ, i bɛ nin wusulan in dɔɔnin ta, i b'a kɛ tasuma na, i b'i tɛgɛ yanga a kun, i b'i ɲɛda salo fo siɲɛ 3. I kɛra cɛ ye, i kɛra muso ye, sɔgɔma ani sufɛ, n'i nana, yanni i bɛ da, i bɛ wusulan in dɔɔnin tigɛ, i b'a bila tasuma na, i b'i bolo yanga a kun, i b'a tereke ɲɔgɔn na, i b'i ɲɛda salo ko 3 kɔni bɛ yen. N b'o dɔn a la. A fɔlɔ fɔlɔ, siri min bɛ yen n'i ka foyi ti ɲɛnabɔ, a b'o tigɛ. A filanan, a daminɛ tugulen don ni e ka foyi ti sɔrɔ, foyi ɲɛsin t'i ma, a b'o bɔ yen. O tuma, a sabanan, mɔgɔ bɛ garisigɛ min na, n'o ye wari ye, a bɛ o o o o o ɲuman d'i ma. Suratu Rahmanu siɲɛ 7 ani kɔkari jirini kuru 7. O tuma, n'i y'a baro ni ɲɔgɔn ye ka to ka nasi funfun a la, n'a banna waati min na pewu, i b'a kɛ filen kura kɔnɔ ka sɔrɔ ka na di nɔnɔ k'a la, di min ma jeni, ka sɔrɔ ka n'a ɲagami k'a bɛɛ don ɲɔgɔn na, ka sɔrɔ k'a da yɔrɔ la, yɔrɔ min ni tile tɛ. O tuma, n'a jara waati min, f'i yɛrɛ hakilila sɔrɔla a la, i bɛ to k'a tigɛ sɔgɔma ani sufɛ, yanni i ka da, i b'a bila tasuma na. Ɔ, dɔ bɛ se ka ɲininkali kɛ yɛrɛ, barakante bɛ se ka k'a la maayo kisɛ, baasi foyi tɛ a la. N'i y'o kɛ, n'a ma dɔ fara a kan, a tɛ foyi bɔ a la. An b'a fɔ salamu aleykum wa rahmatulahi wa barakatuhu.